sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An balimaw, an ka foli bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye. A y'aw bisimila aw ka bi araba Desanburu kalo o tile 13 kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Laseli ɲɛbilala an bɛna taa Bandiangara mara la. Dugu min bɛ wele ko Diamnati. Maa 7 o de sala yɔrɔnin kelen u ka wotoro gosilen kɔ dugu jukɔrɔ mugujugu pɛrɛnta dɔ kan. Ameriki jamana y'a yira k'a jɔrɔlen don adamadenw ka jo sariya ko la Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ. Musaka minnu kan ka di maaw ma kasara ye minnu sɔrɔ ka sanga jamanadenw ka bɔliba min kɛla fanga kama san 9 kɔ Blaise Compaoré ale tile la o musaka sarali baaraw kɔni daminɛna Burkina Faso gouvernement fɛ. O kɔ an da bɛna se kɔritigɛ gɛlɛya ma Burkina Faso tilebi fɛnɛ na. Sisan dɔ bɛ yen o bɛ kɔri bɔ ka bila o bɛ na jɛni donc mankan caman bɛ terrain kɔnɔ donc an b'a kɛ cogo di. Bita ɲɛbilaw de filɛ ninnu ye yani u ka walawala an ka taa Dadi Balawe fan fɛ. Foli ni tano ko lase an lamɛnbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka sanga aw ka waati la a y'aw bisimila. Maa 7 o de sala yɔrɔnin kelen u ka wotoro gosilen kɔ dugu jukɔrɔ mugujugu pɛrɛnta dɔ kan. Nin waliya in yɛrɛ kɛla Bandiangara mara la dugu min bɛ wele ko Diamnati. An ka lasigiden ka bɔ o marabolo kɔnɔ Tijani Wederawogo ale bɛ o kunnafoniw tɔ tɛntɛn an ye. Nin waati laban ninnu na dugumɛmugu pɛrɛnta kɔni kɛmɛ maa caman sababu ye Bandiangara marabolo kɔnɔna na. Kunungo an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ dugudennin minnu n'an b'a wele ko Diamnati yen duguden dɔw kɔni kun bɛ taamasen dɔw fɛ waati min na u kɔni bɔra dugu kɔfɛ u ka wotoro yɛlɛla dugumɛmugu pɛrɛnta kan. Donsow kɔni minnu bɛ yen lamini na olu kɛlen ka kunkan mɛn olu y'u senfa ka se yɔrɔ in na nka tiɲɛni o kɔni kɛra. Maa 7 fɛn fɛn kun bɛ nin wotoro in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u nin na. Nin kunnafoniya in yɛrɛ sɛbɛntiyara Diamnati ka den dɔ fɛ mun kɔni y'a yira k'a fɔ ko jagokɛlaw don wa u kun bɛ ka taale gundaga sugu de jɔ. Lakanabaliya hali sisan an bɛ to Bandiangara marabolo kɔnɔna na Piɲari commune na duguni minnu n'an b'a wele ko Kagoli olu marifatigi minnu lakodɔnnen tɛ olu kɛlen bɛ ka taa dankari kɛ kunungo sɔgɔma k'a ɲɛsin yen duguden dɔw ma. A kɛra sababu ye maa 7 ɲɔgɔn olu bɔnɛna u nin na wa dankariwale tigilamaw u kɔni ye baganw fara ɲɔgɔn kan ne ka 5 don fiɲɛ na. Nin waati laban ninnu na lakanabaliya kɔni ɲɔgɔn ɲɛnen don kosɛbɛ Bandiangara marabolo kɔnɔ ka sabu kɛ dankariwalew cayali ye. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Alemaɲi jamana kɛlɛsen minnu tun bɛ MINUSMA jɛkulu kɔnɔ olu ka baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen kuncɛla Mali la ka sanga ni MINUSMA ka bɔli baaraw ye. O laseli yɛrɛ kɛla u ka lakana minisiriso fɛ kunu tarata. I n'a fɔ maa caman kɔni bɛ a kalama cogo min na MINUSMA ale kɔni ka baaraw banna pewu Mali kɔnɔ min yɛrɛ laseli kɛla ntɛnɛdon u jabala la Bamako. Alemaɲi lakana minisiriso ale kɔni y'a yira ko u ka soldasi labanw kɔni bɔla Gawo mara la ko nga u ka soldasi 4 o de bɛ Bamako halisa minnu kan ka bɔ kari nata la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ameriki jamana y'a yira k'a jɔrɔlen don adamadenw ka jo sariya ko la Burkina Faso ka sababu kɛ soldasi minnu bɛ fanga kunna olu ka baara taabolo ye. Kajatu Tarawele a bɛ ɲɛfɔli kan ye. L'Amérique y'a ka hamina jira ka kɛɲɛ ni Burkina furancɛ fanga marakɛlaw ka mɔgɔ jateminɛlenw ye u fɛ ne ka u jagoya ladon baara dɔw kɔnɔna na ni kanabilali kɛnɛ koroninw ye ani ngara dali ye politikikuluw kan ye l'Amérique kɔkan ko kotigiso ka kunnafoni laseli bataki ka fɔ la. O waleya ninnu ye ka juru de bila mɔgɔ minnu bɛ kan ka baara kɛ ka bɛjɛ fanga jɔsenw na sinsi daw la Washington ka fɔ la. Dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na baɲumankɛ tɔn caman Burkina Faso ye kofɔli kɛ fanga ka mɔgɔ welekuliw
ani u ka jatigɛ bilaw la mɔgɔ dɔw kan minnu be kofɔli kɛ fanga yɛrɛ ka waleya fasɔn dɔw kan ni lakana baliya warali waati kɛrɛnkɛrɛnnen na Sahel marayɔrɔ kɔnɔna na l'Amérique ko k'u be dankari banbaliw minnu ma yamaruya bilaliw fasojamakuluw kan kɔn kosɛbɛ ne a be kan ka lawaleya dansagokɛlaw Burkina polisiw ani a sɔrɔdasiw fɛ ne ka u bila minan kɔnɔ min tɛ bɛn cogoya si la Washington ka ɲɛfɔli la ni sɛbɛntiyali ye k'a jira k'a fɔ awa k'olu ye dansagokɛlaw kɛlɛlikɛbaga fɔlɔw ye dansagokɛlaw ka dankariw kɛra sababu ye Burkina Faso jamana kan ka mɔgɔ 17 faga ani ka miliyɔn 2 ɲɔgɔnna bila u senfɛ siraw fɛ k'u kɛ kɛlɛɲɛbolilaw ye kabini san 2015 waati la. An bɛ to Burkina Faso kaw fɛ halisa musaka minnu kan ka di maaw ma kasara ye minnu sɔrɔ ka sanga jamanadenw ye bɔliba min kɛ fanga kama san 9 kɔ min yɛrɛ kɛla sababu ye ka Blaise Compaoré ale ka fanga dafiri o musaka sarali baaraw kɔni daminɛna Burkina Faso gouvernement fɛ Wagadugu Kade Traoré ale ka lasili do. Burkina Faso ngo giringajɔ minnu tun kɛra octobre kalo san 2014 tɛmɛni ni o tun kɛra sababu ye k'a to Burkina Faso ka fanga ɲɛma Blaise Compaoré ale ye fanga walansɛmɛ n'an y'ale wele ko insurrection populaire o maa jogilenw ani o kasaratɔ ninnu kɔni flancɛ fanga ɲɛmaw y'a yira ko o bɛna se ka o maa ninnu dɛmɛ ni nafolo ye yaasa o ka se ka o yɛrɛ fulakɛ walima ka se ka o ka cikadaw lakuraya n'an ko ale ma ko indemnisation des victimes de l'insurrection populaire. Constant Basolo ye maa jogilen ye Blaise Compaoré ka fanga dafiri senkɔrɔ. Il y en a qui ont perdu leurs parents. Mɔgɔ caman le bonuna o balimaw ra ni bi gouvernement y'a bolo don o fɛ hali n'a ma se an laɲini ma an bɛ se ka fɔ ko an wasara a bɛ se ka dɛmɛ don ninnu fɛ u k'o ka diɲɛ lasigi labɛn. Et que nous souhaitions déjà ça pourrait aider les uns et les autres à se relancer dans la vie. Honorine Ouedraogo be baara kɛ cikɛda min bɛ maa jogilenw ani kasaratɔw dɛmɛna yaasa o ka se ka o yɛrɛ ta. Les dossiers ont montré que ce sont des personnes sɛbɛn nu y'a yira n na ko kasalatɔ dɔw bɛ yen hali bi fiɲɛ b'ora dɔw yɛrɛ bɛ yen o bɛ fulakɛliw kɔnɔna o le kosɔn an ye dɛmɛ daminɛ ni ninnu maa jugulen ninnu ye walasa u ka se ka to k'u yɛrɛ fulakɛ. Dès qu'ils vont percevoir leur permettre de continuer les soins. Je prends un exemple. Misariyara ni maa min sen karara dɔgɔtɔrɔ bɛ sɛbɛn d'ale tigi ma min b'ale ka baara kɛbaliya hakɛ yira. Kɛmɛ sirara o hakɛ nin bɛ se ka kɛ 70 ye 15 walima 10 an bɛ baara kɛ ni gafe min ye o y'a yira ko min ka hakɛ sera 5 ma kɛmɛ sirara an bɛ 1,500,000 de d'a tigi ma o kɔrɔ ko maa min jogira a tigi nana ka dɔgɔtɔrɔ sɛbɛn ye an b'o filɛ ka sɔrɔ ka dɛmɛ d'a tigi ma. Et il est indemnisé suivant le montant qui est déjà précisé par décret. Dɛmɛ fɔlɔ sera maa 89 minnu jogilen don olu bɛna 200,000 ni 70 ani 1 de tila ɲɔgɔn cɛ. Emmanuel Ouedraogo ye gouvernement ka dalaminɛ ye. L'indemnité ne saurait compenser les préjudices. Sara min kɛra ten a tɛ se ka tɔɲɔni min kɛra aw ra k'o nɔ sigi a b'a yira le ko gouvernement b'a kalama ko aw t'u tɔɲɔna k'a sababu kɛ hali bi a nɔ b'i dɔw kan nin kɛra le ka se ka ko tɛmɛn'o da faga ale ni ka bɛn don jamana kɔnɔ gwɛlɛya min tɛmɛna kan o kɔsɔ n b'aw ɲini a fɛ a bɛɛ lajɛlen ka kɛ danbetigiw ye ka kɛ sabaribagaw ye ka kuma ɲɔgɔnya sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni min dira aw ma ka se ka a minɛ cogo ɲɛ ni a sera aw sigidaw ra. Dans vos localités et milieux respectifs. Hakilinajigira maa minnu bɛɛ taara ni gafe ye ka taa yira ko olu jogira girinkajɔ min kɛra san 2014 ani san 2015 tɛmɛni olu bɛ taa se hakɛ 30 ma o le kosɔn gouvernement y'a fɔ ko bɛɛ ka hakili sigi dɛmɛ a bɛna se olu bɛɛ ma nin tun ye Kade Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ye ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Kuma na an k'a lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. O tɛmɛlen kɔ an bɛ taa Senegali jamana na ni kunnafoniyaw ye.
sini alamusa Senegali kiritigɛlaw n'a da maaw tulo kan n'a sɔrɔ fangasina Usman Sonko min bɛ kaso la ale tɔgɔ na don kokura jamanakuntigi kalata lisiw la yasa a ka se ka kɛ cɛbɔ ye février kalo san 2024 kɔnɔ. O laseli yɛrɛ kɛla kunu kiritigɛla dɔ fɛ Dakar Usman Sonko ale ka kiritigɛ dɔ senfɛ. Nama Jara ka bɔ Dakar. Kunu fanga sina Usman Sonko ka kiri daminɛna nege kaɲa 9 waati de la Dakar kiritigesoba la ka kunce nege kaɲa 15 waati la. Nga yanni kiri in ka daminɛ mankan dɔ kɛra Senegali fanga sina Usman Sonko ka lafasaribagaw ni marabagaw ka kiritigɛla min bɛ wele agent judiciaire de l'État ni ɲɔgɔn cɛ. O mankan in sɔrɔla Usman Sonko ka lafasaribagaw kɛlen ka ɲini ko lere duuru ka di u ma walasa u ka kuma o kɔnɔ kiri in senfɛ. Bawo lafasalibaga 35 de bɛ Usman Sonko bolo dɔw tɛ kiri in kɛnɛ kan marabagaw taw ye lafasalibaga 5 ye nga bɛnkan ma kɛ o waati in kan. O mankan in kɔfɛ Maître Ousseynou Fall Usman Sonko ka lafasalibaga dɔ de fɔlɔla ka kuma a ye Senegali jamanakuntigi Macky Sall jalaki bawo k'a ka ŋaniya ye de dɔrɔn ka fanga sina Usman Sonko bali jamanakuntigi kalata la san 2024 la. A ko nin kiri ɲɛ politiki kiri de nga marabagaw ka lafasalibaga dɔ Maître Adama Fall ko nin ka kumaw kɔnɔ kiritigɛla Usman Racine Thior ɲɛna a y'a jira ko gɛlɛya min bɛ fanga sina Usman Sonko kan nin kiri koɲa in na a yɛrɛ de nɔ dɔn bawo ko waati dɔ tun dira ma a ka sɔsɔli sɛbɛn bila kiritigeso la nga a m'o bɔ a sira fɛ. Sisan kiritigɛla kɔni y'a jira k'a bɛna ɲangili fɔ sini alamisa décembre kalo tile 14 n'a y'a sɔrɔ Usman Sonko bɛna kɛ cɛbo ye février kalo la san 2024 jamanakuntigi kalata la. O bɛna dɔn hakilijigila novembre kalo tile 17 kiritigɛla ye Usman Sonko tɔgɔ sɛbɛnni mbali kalata sɛbɛnw kan ka sɔrɔ kiritigɛla Sabasi Fayi y'a fɔ a ka kiri senfɛ Ziguinchor octobre kalo la k'a tɔgɔ ka sɛbɛn kokura kalata lisiw kan. Senegali fanga sina Usman Sonko bɛ kaso la kabini juillet kalo la wa a tɔgɔ dɔsira ka bɔ kalata lisiw kan a ka ɲangili kɔfɛ ani mɔgɔtigini Adji Sarr ka kiri in kosɔn. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. An bɛ na ni kunnafoniyaw ye Mali jamana na kabini ɲina lakɔlita octobre kalo kɔnɔna na cɛ marifatigi minnu ma lakodɔn u kelen bɛ ka kalanso caman de datugu Yɔrɔso commune kɔnɔna na Sikaso mara la. Seereyaw ka fɔ la ko ni maa ninnu ma kun wɛrɛ fɔ ko ka kuranɛ kalan de kɛ denmisɛnw kun ni kalanso ninnu kɔnɔ. Kajatu Traoré ale ye Ali Haidara lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ. Kunnafonidila don Yɔrɔso mara kɔnɔ min yɛrɛ bɛ ni seereya ninnu sɛbɛntiya an ka jɛ k'u lamɛn. Yɔrɔso mara la Yɔrɔso bɛ Kucala région de kɔnɔna na Yɔrɔso yɛrɛ ni Burkina de frontière ye parce que Yɔrɔso cercle la commune 9 de en commune 5 bɛɛ ni Burkina bɛ frontière kɛ Kumbia commune ni Bura commune b'o la. École datugu ninnu daminɛna octobre kalo tile 30 tɛmɛnen a kɛra Bura commune na fɔlɔ cɛ marifantigiw nana ka na a fɔ lakɔlikaramɔgɔw ye k'u ka kilasiw datugu ka denmisɛnninw bila ka taa so. U y'o kɛ Bura dugukɔnɔna école saba la cogo min u y'o kɛ Bura kɛrɛfɛ dugu 4 ɲɔgɔn fana école la. A datugu kun ye mun ye o tun y'a to kalan ka kɛ yen layidu dɔ tun b'o ni karamɔgɔw cɛ ko ka enseignement coranique n'o ye ka min ye tɔnkɔnɔ kalan n'o ye kuranɛ kalan ko k'o to k'o kɛ denmisɛnninw kunna sɔn ko école karamɔgɔ k'o kɛ denmisɛnninw kunna waati ni waati. U nana ye ko salo bɛɛ kɛra ko karamɔgɔw ma o layidu bato. O de y'a kɛ école datugura Bura octobre kalo tɛmɛnen. Maintenant alamisa tɛmɛna ni juma n'o bɛna décembre tile 7 a n'a tile 8 ma Kumbia fana ye commune belebele dugu 15 ɲɔgɔn a ka ca n'o ye mun bɛ Kumbia commune kɔnɔ u taara Kumbia dugu fana kɔnɔ k'a yira karamɔgɔw la k'u ka école datugu ko a ko Kumbia ta sa o kɔni ko ka o commune bɛɛ lajɛlen de école o dugu bɛɛ lajɛlen école datugu
commune kɔnɔ dugu o dugu bɛ commune kɔnɔ ko k'a bɛɛ ekɔliso datugu o kunnafoni bɔra ka bin jumadon kunnafoni yɛrɛ sera min ye ekɔliso ɲɛmɔgɔyaso min bɛ anw fɛ nɔ kafu kunnafoni sera o ma o yɛrɛ y'a yira n'a sɔgɔla k'a fɔ k'olu fana ye kunnafoni dayɛlɛ sanfɛ an kɔni bɛ don min na bi kunun ko tɛnɛ ani bi tarata ekɔli ma se ka dayɛlɛ nin dugu in nin commune dugu hali kelen na. Ayiwa baasi tɛ o diyara n ye e ye kunnafoni sɛnsɛnla ye yarɔ awa mɛ yala e b'a a kalama n'a dugulamɔgɔ ninnu yɛrɛ sera faamaw ma ani yɔrɔ marakɛlaw ma k'a kuma lase u ma wa k'a jira k'a fɔ ko ekɔliw datugulen don awa duguya t'u bolo k'a kɛ est-ce que o waleya kɛra. Effectivement dugulamɔgɔw sera faamaw ma directeur d'école minnu tun bɛ yen nɔ o directeur d'école ninnu ye sɛbɛnni de kɛ ka na n'a ye kapu la Yoroso ani ka kunnafoni fana lase faamaw ma kunnafoni bɛɛ lajɛlen sera faamaw ma bawo nin dugu kofɔlen fila ninnu réseau yɛrɛ tɛ kunbiya commune na ten insécurité o ni lakanabaliya bɛ ɲɔgɔn na a bɛ san 4 san 5 bɔ lakanabaliya de bɛ nin dugu ninnu na kosɛbɛ. Awa an fana kun ye a kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko ekɔliw bɛ kan ka datugu fan bɛɛ fɛ Sikaso mara in na ka taa Yoroso fanfɛla kɔnɔna na awa population sigidaw la olu yɛrɛ bɛ ka mun de fɔ a kumakanw kan sisan. Faso jama kɔni hamina ye min ye nin ko in a tɔɔrɔ ka bɔ u kan n'i ye bura commune yɛrɛ ka ekɔliso min datugura a tɛmɛ ekɔliso 7 kan nka ekɔli denmisɛnnin 1500 bɔyɔngo de bɛ yen minnu ni olu bɛna bali ka u ka hakɛ dɔ sɔrɔ n'o ye kalan ye bawo kalan ye denmisɛnninw ka hakɛ ye minnu bɛ yen ni somɔgɔ dɔɔni b'u la dugubaw kɔnɔ olu y'u ka denmisɛnnin dɔw bila ka taa dugu kɔnɔ la mais minnu bɛ yen ni somɔgɔ t'olu bolo jɔnjɔn t'u bolo walima se t'u ye a bɛ komi o denmisɛnnin ninnu kɛra olu kɔni bɛ village ninnu na ten sisan olu kɔni privé la u tɛ se ka kalan sɔrɔ bon o hukumu kɔnɔna na vraiment kalanko ɲɛmɔgɔba min bɛ Yoroso yan ale ye bataki bɔ bi k'a jira ekɔliso minnu bɛ dugubaw kɔnɔ anw fɛ ko ni ekɔliden somɔgɔw bɔra n'u ye nin dugu ninnu kofɔlen na yɔrɔ minnu na ekɔliw datugura k'u ka denmisɛnnin ninnu minɛ k'u kana dɔrɔmɛ 1 minɛ u la wa k'u don kalanw na wa ko u ka hakɛ de kalan ye wa ko u somɔgɔw yɛrɛ nin ko in tɛ u sagona ko ye n'o tɛ a ko tɛ kɛ donc ale ka wulikajɔw bɛ sen na ko don nataw la u na fɛɛrɛ yɛrɛ kɛ cours spécial dɔw kɛ denmisɛnnin ninnu kunna cogoya min na u bɛ se ka cours sɔrɔ k'u ka examen préparer. An bɛ taa Burkina Faso ko kura Alidu Wederawogo ale ka fɔtaw don ko gɛlɛyaba de bɛ kɔɔri sɛnɛ na nin waati in na jamana fan dɔw fɛ kɔɔri min mana sɛnɛ ani min mana mara maaw fɛ ko o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ jeni jatigɛwalikɛlaw fɛ an ka jɛ k'a lamɛn ka bɔ Bobojula so. kabini banbati tɔn sen donna Burkina Faso min bɛ kɔɔri sɛnɛlaw sɔrɔla ɲinan u de mara la o fana y'a damanata ye. Kɔɔri min bɔra k'a bila o b'a jɛni soja min fana bɔra k'a bila o b'a jɛni même kaba o b'a jɛni na o ka foro kɔnɔ. Tani François ta fɔtara bi u de mara la dugu caman bi o bolo ka ban. Kɔmiri dugu sebi dugu pɛ do poyi bon poyi yɔrɔ nin ka gɛlɛn n'o taara 8h tuma min na wula fɛ 14h 15h o bɛɛ bɛ wuli ka taa don so kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka baara kɛ tugun. Nabo Wuledio ale fana ye kɔɔri sɛnɛla ye ka bɔ Kunbiya mara la olu ka gɛlɛya o fana ye dɔwɛrɛ ye. Tiɲɛna yɔrɔ caman gosira an bɛ se k'a fɔ ko yɔrɔ caman na mɔgɔw bolila ka se ka u ka forow to yen récemment yɛrɛ y'a mɛn min kɛra Kovio wala y'a ye ko yɔrɔ la sɛnɛkɛla caman bolila k'aw ka forow to yen ka sɔrɔ an b'a lɔn o yɔrɔ kɛra dugu ye dugu min mɔgɔw olu bɛ sɛnɛ kɛ kosɛbɛ donc nin do kɛra gɛlɛya damani ye. Banbatitɔ ninnu ta siranya ɲɛ a kɛra sababu ye ka gɛlɛya don kɔɔri sɛnɛ yɛrɛ la nin mara nin kɔnɔ. Nabo Wuledio ale b'o mɔgɔ ninnu cɛra. Bon a yɛrɛ fana kɛra sababu ye mɔgɔ caman yɛrɛ ma se ka kɔɔri sɛnɛ ɲinan ne min yɛrɛ bɛ kuma n'aw fɛ nin kɛra déplacé interne ye ma se ka kɔɔri sɛnɛ ɲinan parce que bon quand même samiya donda la juste carrément 30 mai o nana an ka dugu attaqué voilà donc a kɛra sababu ye kɔfɛ mɔgɔw kɔsegira mais siranya kosɔn caman ma kɔsegin an bɛɛ caman sigira duguba kɔnɔ bon n de mara yɔrɔ caman na yɛrɛ fana suman dɔw sera ka sɛnɛ kɛ mais suman tatuma nin na kɛra gɛlɛya ye. Ka se ka kuma ninnu tiɲɛtigiya ka tiɲɛ a n'a nkalon lɔ an sera kɔɔrisɛnɛlaw ka jɛnkuluba min bɛ Bobojula so n'an b'a fɔ UNPCB ale ka so baara o ka ɲɛmɔgɔba min ni Ciebo Kɛnbo ye ale bɛ ninnu ka kuma sɔn min ji. I y'a lɔn samiya kɔnɔ an ka sɛnɛkɛlaw dɔw yɛrɛ tun y'u ka foro bila parce que mɔgɔ jugu ninnu nana o gɛn o ka dugu la donc foro o ma se ka baara kɛ foro la sisan dɔw bɛ yen u bɛ kɔɔri bɔ ka bila u bɛ n'a jɛni donc mankan caman bɛ terrain kɔnɔ donc an b'a kɛ cogo di. A b'a yira an na ko fɛɛrɛw kɛlen don ka tigɛ
ka se ka nunu bilasira o ka se ka dɔɔni sɔrɔ o ka kɔɔri la. An ka faama ninnu soldat ninnu an taara baro kɛ n'o ye u bɛna se k'an dɛmɛ cogo min na walisa an ka se ka kɔɔri bɔ ka ɲu ka taa usine na hɛrɛ la. Donc olu fana ye plan dɔw kɛ bon mais comme plan tɛ se ka yira k'a fɔ mɔgɔw ye o ye plan min bila mais o kɔni bɛ baara kɛra o VDP ninnu bɛ taama tuma dɔ sufɛ ka sécurisation kɛ donc an b'o fɔ kosɛbɛ n'olu kɔni tun tɛ yan tumasi kɔni peut-être kɔɔri bɛɛ tun jɛnna ka ban. François Tani min sɛnɛkɛla ye Bereba mara la ale k'olu laminina le fo ka taa don dugusɛn wɛrɛw la. O y'an lamini ka taa Kunbiya ka na Wali fo ka taa Kɔnbɛli dugu fo ka taa Enke dugu ka taa Buguri Bara fo ka taa Buguriba Jebugu sira min bi bɔ Yegere ka taa ni o bɛɛ ye tu ye donc o doni b'o yɔrɔ nin na mɔgɔ si tɛ ka taa ye ten i ti miiri a tigi kan ka sɔrɔ min na ja o b'o yɔrɔ la ou bien a tigi bɛ dogo k'i ma kɔnɔ ni nana se dɔrɔn fɛ kabakolo. Kɔɔri sɛnɛ lɔyɔrɔba le b'ara Burkina Faso kɔɔri sɛnɛ a nafa ka bon Burkina mɔgɔ 3 olu b'o dara dumuni sɔrɔ a la su ni tile. Kɔɔri baarada yɔrɔ min Sofitex ye an y'a ɲini ka baro kɛ n'olu ye nin ko bɛna bɔnɔ min don u ka baarada la ɲina o ma kuma ɲɔgɔnya jaabi di anw ma halisa. Alidu Wederawogo VOA Bambara tɔgɔra Bobo Jula So. Ayiwa Siaka Traore farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw. Coupe d'Afrique des Nations farafina senantolontan ɲɔgɔn kunbɛba min bɛ cɛ kɔrɔbalenw kofɔ san wɛrɛ 2024 ta bɛ tan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen n'an ko CAN Côte d'Ivoire 2023 kafu farafinagun senantolontan ɲɛmayaso ka sariyaw la jamana minnu ka senantolɔntanaw bɛ ye CAN kɛnɛ kan olu forobatɔn degeli karamɔgɔw bɛ senantolɔntana caman tɔgɔw di sugandili bɛ kɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ka jamana jɔyɔrɔ fa. O siratigɛ la Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sekouchel ye senantolɔntana mɔgɔ 55 tɔgɔw di kafu ma. Kunnafoniw y'a yira ko o mɔgɔ 55 in na senantolɔntana denmisɛnninw minnu si ma tɛmɛ san 17 kan U17 ko don olu mɔgɔ 5 b'a la. Yakuba Tangara farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Bamakɔ ale ka yeta filɛ a ko la. Oui, effectivement, Eric Sekouchel ye cɛden 55 tɔgɔ di i n'a fɔ a ɲininen don kafu yɛrɛ fɛ kalo kelen bɔ ɲɔgɔn ɲani Coupe d'Afrique daminɛ cɛ. N'i y'a ta k'a lajɛ cɛ 55 min filɛ ka suganti i ka mɔgɔ 27 kan ka ta o de kɔnɔ donc tali tɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ si la ni minnu tɔgɔ t'o la. O b'a yira maa 27 min a tɔgɔ bɛ nin kɔnɔna la a yirala tiɲɛ don k'a fɔ ko kade mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna b'a la. Nka n'i y'a ta k'a lajɛ olu bɛɛ tɛna se ka ye lisi kan ka d'a kan mɔgɔ caman fana bɛ yen minnu confirmelen don kɔrɔlen n'olu si ka kɔrɔ dɔɔni ni espérance bulu la n hakili la a bɛ sɔn ka garisɛgɛ di olu caman ma. O kɔfɛ balɔntana dɔw fana bɛ yen nɔ minnu tɛna ye kɛnɛ kan ka sababu kɛ bana ye o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye Cheikh Doucouré la fo ka taa se Ibrahima Kone Adama Traoré Mawulida mun ye El Bilal Touré sigasɛgɛ bɛ ale ta la a kɔni ma kɔnɔnen don ntolanci kɛnɛ kan yanni san laban cɛ nka a bɛ se ka kɛ ale kan ka ye lisi la o kɔfɛ mun ye laɲini kɔni tɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ walasa ka se ka taa Coupe d'Afrique jɔnjɔn nɔfɛ cogo min na Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ i n'a fɔ ntolancila tɔn 23 tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ taa nɔfɛ cogo min na. A ma nɔgɔn nka a bɛ se ka kɛ ni bɛɛ lajɛlen fila ɲɔgɔn kan. Hakilina jiginna CAN Côte d'Ivoire 2023 bɛ daminɛ san wɛrɛ 2024 janvier kalo tile 13 ka kuncɛ février kalo tile 11 san 2024 na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Traoré kala selido. Sisan an ka jɛ ka malidenw haminankow lamɛn tabali kɛnɛ kɔnɔ. Assalamu alaikum warahmatullahi. VOA tabale barakala ni ala me ba on ka fole ba bela jele en to ko Sidi Boli sigero be Côte d'Ivoire bondobo ditla fande bankas mba fe kam min fo doron kidal kon minana me gala be de ambe min nyina an ka panga fe malien dembe nya joro de mali min teroyi o ka jija o kana amalgam kon ke ni siya ne kojo ke a kɛra ko maa min ye kojo ke a ye ale ɲini ka a ye min kɛ a y'o da kunna mɛ min ma foyi kɛ a ye jija a kana se o ma
parce que ni hake cayara dɔrɔn a bɛ fanga nagasi donc a ye jija amalgam kɔni a ye jija a kana dɔn o jan kɔnɔ n'a jijara tɔɲɔni ma bɔn ka ca ala fɛ a bɛ sankɔrɔta sɔrɔ ale bi ala k'an ka faso basigi ka hɛrɛ ni lafiya la dɔn an ka faso kɔnɔ. VOA Afrique, assalamu alaikum. Nous Keita Mangandu, mbe Sénégalais no. Alhamdulillah basitena. Awka radio so nyana fimbena. Vraiment nane anyana fimbena ko ju. Ba folle do. Be akadne kuna funu anga to ko lo so ko fa amay kuna funu mo so me ante nyokon soro de. Mais tu ante nyokon soro. Wa me min fo fana tiawndo de. Tian era do. Kele Malien ka dongdalam na Côte d'Ivoire Issouf Tapo aw dunte kuma kan a dunga ko be tagala cogoya na taga cogo mainde aw be kuma akan pour a be se ka bila cogoya na dongli dalaw ni journal sub ni fɛnw an hakili b'o bɛɛ lajɛlen na ni kɔni kɛla Malien kɔni an hakili bila wagati bɛɛ ok o de tun wala ka foli ka yafaɲini lase bɛɛ lajɛlen ma fo Mali kɔnɔ fo Mali kɔfɛ fo yan fo Washington DC ayiwa kida minalen kɔfɛ an bɛ foli di an ka jamana faamaw ma kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ foli d'u ma nka hamina ye min yɛrɛ san ne hamina ye min ye san Mali ko la kosɛbɛ kosɛbɛ hamina ye min ye kosɛbɛ kosɛbɛ san o ye an ka dunfɛnw da ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ an ka dunfɛnw da ka gɛlɛn balo ko jamana faamaw k'u kɔfilɛ o la kosɛbɛ kosɛbɛ maa bɛɛ bɛ se k'a récupérer fo n'a kɛra maa kɔngɔbantɔ ye kɔngɔ bɛ mɔgɔ min na o récupérer ma nɔgɔ dɛ mɔgɔ bɛɛ récupérer ka nɔgɔ kɔngɔbantɔ ye n'i ye jateminɛ kɛ sisan sukaro kilo kelen a bɛ ka feere yan sajola yan sisan ko 160 donc o ka ca 160 165 donc o ka ca kojugu o ka ca voilà Kosila Keyita de don Kayi Sajola min voilà n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. An balimaw an tɛ sɛgɛ a fɔli la aw ye tabali kɛnɛ ye maliden bɛɛ lajɛlen ta ye o kama an ka nɛgɛjuru sira labilalen don aw ye 001 20 24 30 47 16 fufu 1 20 24 30 46 yaasa aw ka se k'aw ka haminako ɲɛfɔ an ka kɛnɛ kɔnɔ nka aw kana ɲina yani aw ka cikanw fɔ aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ a bɛ kɔn k'olu fɔ ka sɔrɔ k'aw ka haminako tugu o la musolakaw a y'an wele ka caya. Ayiwa an balimaw ni ne bena dan sigi bi araba Desanburu kalo o tile 13 san 2023 kunnafoniyaw la minnu laselikɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako Dadi Balawe ale boro bɛ nɛgɛ karafew la kabini Ameriki jamana na an ka foli bɛ aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ma ɲina an baarakɛɲɔgɔnw kɔ minnu b'an dɛmɛ ni baara in kɛko ɲuman na aw kana ɲina an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don maliden bɛɛ lajɛlen ye 001 20 24 30 47 16 yaasa aw ka se k'aw ka haminako ɲɛfɔ an ye sini ni ala ma baasi kɛ ka taa bila juma na Zenabu Tiro ale bɛna aw kunnafoniya a y'aw sɔgɔlen to an ka fiɲɛ tulukala kan 102.0 kunnafoni sɛnsɛnko ɲuman o bɛ sɔrɔ VOA Afrique tulukala kan sɔɔni nansarakanfɔlaw olu bɛna don kɛnɛ kɔnɔ a k'an bɛn ntɛnɛ ni ala ma baasi kɛ.
sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An balimaw, an ka foli bɛ aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye. A y'aw bisimila aw ka bi araba desanburu kalo o tile 13 kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Laseli ɲɛbilala an bɛna taa Bandiangara mara la. Dugu min bɛ wele ko Diamnati. Maa 7 o de sala yɔrɔnin kelen u ka wotoro gosilen kɔ dugu jukɔrɔ mugujugu pɛrɛnta dɔ kan. Ameriki jamana y'a yira k'a jɔrɔlen don adamadenw ka jo sariya ko la Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ. Musaka minnu kan ka di maaw ma kasara ye minnu sɔrɔ ka sanga jamanadenw ka bɔliba min kɛla fanga kama san 9 kɔ Blaise Compaoré ale tile la o musaka sarali baaraw kɔni daminɛna Burkina Faso gouvernement fɛ. O kɔ an da bɛna se kɔritigɛ gɛlɛya ma Burkina Faso tilebi fɛnɛ na. Sisan dɔ bɛ yen o bɛ kɔri bɔ ka bila o bɛ na jɛni donc mankan caman bɛ terrain kɔnɔ donc an b'a kɛ cogo di. Bita ɲɛbilaw de filɛ ninnu ye yani u ka walawala an ka taa Dadi Balawe fan fɛ. Foli ni tano ko lase an lamɛnbaga kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ka sanga aw ka waati la a y'aw bisimila. Maa 7 o de sala yɔrɔnin kelen u ka wotoro gosilen kɔ dugu jukɔrɔ mugujugu pɛrɛnta dɔ kan. Nin waliya in yɛrɛ kɛla Bandiangara mara la dugu min bɛ wele ko Diamnati. An ka lasigiden ka bɔ o marabolo kɔnɔ Tijani Wederawogo ale bɛ o kunnafoniw tɔ tɛntɛn an ye. Nin waati laban ninnu na dugumɛmugu pɛrɛnta kɔni kɛmɛ maa caman sababu ye Bandiangara marabolo kɔnɔna na. Kunungo an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ dugudennin minnu n'an b'a wele ko Diamnati yen duguden dɔw kɔni kun bɛ taamasen dɔw fɛ waati min na u kɔni bɔra dugu kɔfɛ u ka wotoro yɛlɛla dugumɛmugu pɛrɛnta kan. Donsow kɔni minnu bɛ yen lamini na olu kɛlen ka kunkan mɛn olu y'u senfa ka se yɔrɔ in na nka tiɲɛni o kɔni kɛra. Maa 7 fɛn fɛn kun bɛ nin wotoro in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u nin na. Nin kunnafoniya in yɛrɛ sɛbɛntiyara Diamnati ka den dɔ fɛ mun kɔni y'a yira k'a fɔ ko jagokɛlaw don wa u kun bɛ ka taale gundaga sugu de jɔ. Lakanabaliya hali sisan an bɛ to Bandiangara marabolo kɔnɔna na Piɲari commune na duguni minnu n'an b'a wele ko Kagoli olu marifatigi minnu lakodɔnnen tɛ olu kɛlen bɛ ka taa dankari kɛ kunungo sɔgɔma k'a ɲɛsin yen duguden dɔw ma. A kɛra sababu ye maa 7 ɲɔgɔn olu bɔnɛna u nin na wa dankariwale tigilamaw u kɔni ye baganw fara ɲɔgɔn kan ne ka 5 don fiɲɛ na. Nin waati laban ninnu na lakanabaliya kɔni ɲɔgɔn ɲɛnen don kosɛbɛ Bandiangara marabolo kɔnɔ ka sabu kɛ dankariwalew cayali ye. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Almaɲi jamana kɛlɛsen minnu tun bɛ MINUSMA jɛkulu kɔnɔ olu ka baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen kuncɛla Mali la ka sanga ni MINUSMA ka bɔli baaraw ye. O laseli yɛrɛ kɛla u ka lakana minisiriso fɛ kunu tarata. I n'a fɔ maa caman kɔni bɛ a kalama cogo min na MINUSMA ale kɔni ka baaraw banna pewu Mali kɔnɔ min yɛrɛ laseli kɛla ntɛnɛdon u jabala la Bamako. Almaɲi lakana minisiriso ale kɔni y'a yira ko u ka soldasi labanw kɔni bɔla Gawo mara la ko nga u ka soldasi 4 o de bɛ Bamako halisa minnu kan ka bɔ kari nata la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ameriki jamana y'a yira k'a jɔrɔlen don adamadenw ka jo sariya ko la Burkina Faso ka sababu kɛ soldasi minnu bɛ fanga kunna olu ka baara taabolo ye. Kajatu Tarawele a bɛ ɲɛfɔli kan ye. L'Amérique y'a ka hamina jira ka kɛɲɛ ni Burkina furancɛ fanga marakɛlaw ka mɔgɔ jateminɛlenw ye u fɛ ne ka u jagoya ladon baara dɔw kɔnɔna na ni kanabilali kɛnɛ koroninw ye ani ngara dali ye politikikuluw kan ye l'Amérique kɔkan ko kotigiso ka kunnafoni laseli bataki ka fɔ la. O waleya ninnu ye ka juru de bila mɔgɔ minnu bɛ kan ka baara kɛ ka bɛjɛ fanga jɔsenw na sinsi daw la Washington ka fɔ la. Dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na baɲumankɛ tɔn caman Burkina Faso ye kofɔli kɛ fanga ka mɔgɔ welekuliw
ani u ka jatigɛ bilaw la mɔgɔ dɔw kan minnu be kofɔli kɛ fanga yɛrɛ ka waleya fasɔn dɔw kan ni lakanabaliya warali waati kɛrɛnkɛrɛnnen na Sahel marayɔrɔ kɔnɔna na l'Amérique ko k'u be dankari banbaliw minnu ma yamaruya bilaliw fasojamakuluw kan kɔn kosɛbɛ ne a be kan ka lawaleya dansagokɛlaw Burkina polisiw ani a sɔrɔdasiw fɛ ne ka u bila minan kɔnɔ min tɛ bɛn cogoya si la Washington ka ɲɛfɔli la ni sɛbɛntiyali ye k'a jira k'a fɔ awa k'olu ye dansagokɛlaw kɛlɛlikɛbaga fɔlɔw ye dansagokɛlaw ka dankariw kɛra sababu ye Burkina Faso jamana kan ka mɔgɔ 17 faga ani ka miliyɔn 2 ɲɔgɔnna bila u senfɛ siraw fɛ k'u kɛ kɛlɛɲɛbolilaw ye kabini san 2015 waati la. An bɛ to Burkina Faso kaw fɛ halisa musaka minnu kan ka di maaw ma kasara ye minnu sɔrɔ ka sanga jamanadenw ye bɔliba min kɛ fanga kama san 9 kɔ min yɛrɛ kɛla sababu ye ka Blaise Compaoré ale ka fanga dafiri o musaka sarali baaraw kɔni daminɛna Burkina Faso gouvernement fɛ Wagadugu Kade Traoré ale ka laseli do. Burkina Faso ngo giringajɔ minnu tun kɛra octobre kalo san 2014 tɛmɛni ni o tun kɛra sababu ye k'a to Burkina Faso ka fanga ɲɛma Blaise Compaoré ale ye fanga walansɛmɛ n'an y'ale wele ko insurrection populaire o maa jogilenw ani o kasaratɔ nin kɔni flancɛ fanga ɲɛmaw y'a yira ko o bɛna se ka o maa ninnu dɛmɛ ni nafolo ye yaasa o ka se ka o yɛrɛ fulakɛ walima ka se ka o ka cikadaw lakuraya n'an ko ale ma ko indemnisation des victimes de l'insurrection populaire. Constant Basolo ye maa jogilen ye Blaise Compaoré ka fanga dafiri senkɔrɔ. Il y en a qui ont perdu leurs parents. Mɔgɔ caman le bonuna o balimaw ra ni bi gouvernement y'a bolo don o fɛ hali n'a ma se an laɲini ma an bɛ se ka fɔ ko an wasara a bɛ se ka dɛmɛ don ninnu fɛ u k'o ka diɲɛ lasigi labɛn. Et que nous souhaitions déjà ça pourrait aider les uns et les autres à se relancer dans la vie. Honorine Ouedraogo be baara kɛ cikɛda min bɛ maa jogilenw ani kasaratɔw dɛmɛna yaasa o ka se ka o yɛrɛ ta. Les dossiers ont montré que ce sont des personnes sɛbɛn nu y'a yira n na ko kasalatɔ dɔw bɛ yen hali bi fiɲɛ b'ora dɔw yɛrɛ bɛ yen o bɛ fulakɛliw kɔnɔna o le kosɔn an ye dɛmɛ daminɛ ni ninnu maa jugulen ninnu ye walasa u ka se ka to k'u yɛrɛ fulakɛ. Dès qu'ils vont percevoir leur permettre de continuer les soins. Je prends un exemple. Misariyara ni maa min sen karara dɔgɔtɔrɔ bɛ sɛbɛn d'ale tigi ma min b'ale ka baara kɛbaliya hakɛ yira. Kɛmɛ sirara o hakɛ nin bɛ se ka kɛ 70 ye 15 walima 10 an bɛ baara kɛ ni gafe min ye o y'a yira ko min ka hakɛ sera 5 ma kɛmɛ sirara an bɛ 1,500,000 de d'a tigi ma o kɔrɔ ko maa min jogira a tigi nana ka dɔgɔtɔrɔ sɛbɛn ye an b'o filɛ ka sɔrɔ ka dɛmɛ d'a tigi ma. Et il est indemnisé suivant le montant qui est déjà précisé par décret. Dɛmɛ fɔlɔ sera maa 89 minnu jogilen don olu bɛna 200,000 ni 70 ani 1 de tila ɲɔgɔn cɛ. Emmanuel Ouedraogo ye gouvernement ka dalaminɛ ye. L'indemnité ne saurait compenser les préjudices. Sara min kɛra ten a tɛ se ka tɔɲɔni min kɛra aw ra k'o nɔ sigi a b'a yira le ko gouvernement b'a kalama ko aw t'u tɔɲɔna k'a sababu kɛ hali bi a nɔ b'i dɔw kan nin kɛra le ka se ka ko tɛmɛn'o da faga ale ni ka bɛn don jamana kɔnɔ gwɛlɛya min tɛmɛna kan o kosɔn n b'aw ɲini a fɛ a bɛɛ lajɛlen ka kɛ danbetigiw ye ka kɛ sabaribagaw ye ka kuma ɲɔgɔnya sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni min dira aw ma ka se ka a minɛ cogo ɲɛ ni a sera aw sigidaw ra. Dans vos localités et milieux respectifs. Akilinanjigira maa minnu bɛɛ taara ni gafe ye ka taa yira ko olu jogira giringajɔ min kɛra san 2014 ani san 2015 tɛmɛni olu bɛ taa se hakɛ 30 ma o le kosɔn gouvernement y'a fɔ ko bɛɛ ka hakili sigi dɛmɛ a bɛna se olu bɛɛ ma nin tun ye Kade Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ye ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Kuma na an k'a lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. O tɛmɛlen kɔ an bɛ taa Senegali jamana na ni kunnafoniyaw ye.
sini alamusa Senegali kiritigɛlaw n'a da maaw tulo kan n'a sɔrɔ fangasina Usman Sonko min bɛ kaso la ale tɔgɔ na don kokura jamanakuntigi kalata lisiw la yasa a ka se ka kɛ cɛbɔ ye février kalo san 2024 kɔnɔ. O laseli yɛrɛ kɛla kunu kiritigɛla dɔ fɛ Dakar Usman Sonko ale ka kiritigɛ dɔ senfɛ. Nama Jara ka bɔ Dakar. Kunu fanga sina Usman Sonko ka kiri daminɛna nege kaɲa 9 waati de la Dakar kiritigesoba la ka kunce nege kaɲa 15 waati la. Nga yanni kiri in ka daminɛ mankan dɔ kɛra Senegali fanga sina Usman Sonko ka lafasaribagaw ni marabagaw ka kiritigɛla min bɛ wele agent judiciaire de l'État ni ɲɔgɔn cɛ. O mankan in sɔrɔla Usman Sonko ka lafasaribagaw kɛlen ka ɲini ko lere duuru ka di u ma walasa u ka kuma o kɔnɔ kiri in senfɛ. Bawo lafasalibaga 35 de bɛ Usman Sonko bolo dɔw tɛ kiri in kɛnɛ kan marabagaw taw ye lafasalibaga 5 ye nga bɛnkan ma kɛ o waati in kan. O mankan in kɔfɛ Maître Ousseynou Fall Usman Sonko ka lafasalibaga dɔ de fɔlɔla ka kuma a ye Senegali jamanakuntigi Macky Sall jalaki bawo k'a ka ŋaniya ye de dɔrɔn ka fanga sina Usman Sonko bali jamanakuntigi kalata la san 2024 la. A ko nin kiri ɲɛ politiki kiri de nga marabagaw ka lafasalibaga dɔ Maître Adama Fall ko nin ka kumaw kɔnɔ kiritigɛla Usman Racine Thior ɲɛna a y'a jira ko gɛlɛya min bɛ fanga sina Usman Sonko kan nin kiri koɲa in na a yɛrɛ de nɔ dɔn bawo ko waati dɔ tun dira ma a ka sɔsɔli sɛbɛn bila kiritigeso la nga a m'o bɔ a sira fɛ. Sisan kiritigɛla kɔni y'a jira k'a bɛna ɲangili fo sini alamisa décembre kalo tile 14 n'a y'a sɔrɔ Usman Sonko bɛna kɛ cɛbo ye février kalo la san 2024 jamanakuntigi kalata la. O bɛna dɔn hakilijigila novembre kalo tile 17 kiritigɛla ye Usman Sonko tɔgɔ sɛbɛnni mbali kalata sɛbɛnw kan ka sɔrɔ kiritigɛla Sabasi Fayi y'a fɔ a ka kiri senfɛ Ziguinchor octobre kalo la k'a tɔgɔ ka sɛbɛn kokura kalata lisiw kan. Senegali fanga sina Usman Sonko bɛ kaso la kabini juillet kalo la wa a tɔgɔ dɔsira ka bɔ kalata lisiw kan a ka ɲangili kɔfɛ ani mɔgɔtigini Adji Sarr ka kiri in kosɔn. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. An bɛ na ni kunnafoniyaw ye Mali jamana na kabini ɲina lakɔlita octobre kalo kɔnɔna na cɛ marifatigi minnu ma lakodɔn u kelen bɛ ka kalanso caman de datugu yɔrɔso commune kɔnɔna na Sikaso mara la. Seereyaw ka fɔ la ko ni maa ninnu ma kun wɛrɛ fɔ ko ka kuranɛ kalan de kɛ denmisɛnw kun ni kalanso ninnu kɔnɔ. Kajatu Traoré ale ye Ali Haidara lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ kunnafonidila don yɔrɔso mara kɔnɔ min yɛrɛ bɛ ni seereya ninnu sɛbɛntiya an ka jɛ k'u lamɛn. Yoroso mara la Yoroso bɛ Kucala région de kɔnɔna na Yoroso yɛrɛ ni Burkina de frontière ye parce que Yoroso cercle la commune 9 divise en commune 5 bɛɛ ni Burkina bɛ frontière kɛ Kumbia commune ni Bura commune b'o la école datugu ninnu daminɛna octobre kalo tile 30 tɛmɛnen a kɛra Bura commune na fɔlɔ cɛ marifantigiw nana ka na a fɔ lakɔlikaramɔgɔw ye k'u ka kilasiw datugu ka denmisɛnninw bila ka taa so u y'o kɛ Bura dugukɔnɔna école saba la cogo min u y'o kɛ Bura kɛrɛfɛ dugu 4 ɲɔgɔn fana école la a datugu kun ye mun ye o tun y'a to kalan ka kɛ yen layidu dɔ tun b'o ni karamɔgɔw cɛ ko ka enseignement coranique n'o ye ka min ye tɔnkɔnɔ kalan n'o ye kuranɛ kalan ko to k'o kɛ denmisɛnninw kunna sɔn ko école karamɔgɔ k'o kɛ denmisɛnninw kunna waati ni waati u nana ye ko salo bɛɛ kɛra ko karamɔgɔw ma o layidu bato o de y'a kɛ école datugura Bura octobre kalo tɛmɛnen maintenant alamisa tɛmɛna ni juma n'o bɛna décembre tile 7 a n'a tile 8 ma Kumbia fana ye commune belebele dugu 15 ɲɔgɔn a ka ca n'o ye mun bɛ Kumbia commune kɔnɔ u taara Kumbia dugu fana kɔnɔ k'a yira karamɔgɔw la k'u ka école sow datugu ko a ko Kumbia ta sa o kɔni ko ka o commune bɛɛ lajɛlen de école so o dugu bɛɛ lajɛlen école so datugu
commune kɔnɔ dugu o dugu bɛ commune kɔnɔ ko k'a bɛɛ ekɔliso datugu o kunnafoni bɔra ka bin jumadon kunnafoni yɛrɛ sera min ye ekɔliso ɲɛmɔgɔyaso min bɛ anw fɛ nɔ kafu kunnafoni sera o ma o yɛrɛ y'a yira n'a sɔgɔla k'a fɔ k'olu fana ye kunnafoni dayɛlɛ sanfɛ an kɔni bɛ don min na bi kunun ko tɛnɛ ani bi tarata ekɔli ma se ka dayɛlɛ nin dugu in nin commune dugu hali kelen na. Ayiwa baasi tɛ o diyara n ye e ye kunnafoni sɛnsɛnla ye yarɔ awa mɛ yala e b'a a kalama n'a sɔrɔ dugulamɔgɔ ninnu yɛrɛ sera faamaw ma ani yɔrɔ marakɛlaw ma k'a kuma lase u ma wa k'a jira k'a fɔ ko ekɔliw datugulen don awa duguya t'u bolo k'a kɛ est-ce que o waleya kɛra. Effectivement dugulamɔgɔw sera faamaw ma directeur d'école minnu tun bɛ yen nɔ o directeur d'école ninnu ye sɛbɛnni de kɛ ka na n'a ye kapu la Yoroso ani ka kunnafoni fana lase faamaw ma kunnafoni bɛɛ lajɛlen sera faamaw ma bawo nin dugu kofɔlen fila ninnu réseau yɛrɛ tɛ kunbiya commune na ten insécurité o ni lakanabaliya bɛ ɲɔgɔn na a bɛ san 4 san 5 bɔ lakanabaliya de bɛ nin dugu ninnu na kosɛbɛ. Awa an fana kun ye a kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko ekɔliw bɛ kan ka datugu fan bɛɛ fɛ Sikaso mara in na ka taa Yoroso fanfɛla kɔnɔna na awa population sigidaw la olu yɛrɛ bɛ ka mun de fɔ a kumakanw kan sisan. Faso jama kɔni hamina ye min ye nin ko in a tɔɔrɔ ka bɔ u kan n'i ye bura commune yɛrɛ ka ekɔliso min datugura a tɛmɛ ekɔliso 7 kan nka ekɔli denmisɛnnin 1500 bɔyɔngo de bɛ yen minnu ni olu bɛna bali ka u ka hakɛ dɔ sɔrɔ n'o ye kalan ye bawo kalan ye denmisɛnninw ka hakɛ ye minnu bɛ yen ni somɔgɔ dɔɔni b'u la